Fata ukumanda Tijani tangara Jigita ukumanda Aje ni joya, aje. Pasok, aje, mana be? Ni siapa ya? Kacuru, apa? Nanti kacuru. Alhamdulillah. Ya mana? Kacuru. Ini bukan gardien lah. Aku mau suruh. Baik. Boleh teliga. Aku. Ini aku foto. Kacuru. Ah, ala kan lagi di Solo. Kacuru 20 ni masa. Kau betul Ni aku ini. Kalau pun namai, pun ni lapang buat macam ni. Pun mana suruh hidup maaf ibu cantik. Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Osuro, Oui. Suno kanya tata. Mariam, Alhamdulillah. dormita, bonita. Alhamdulillah, mais Allah Suno kanyero. mulla kanya herena. C'est bon, ro. Oh, la timata, la timatata, la timatata, la timata. Nera ko mabo kumbilo. Wakadi? Ya majuge. Ne fait kata village là. Pas de bral. Tima. Kungira. Foi fait kata ya rede. Kata? Mungerila. Foi makena. Ok, problem tala. Madam, Non? iba kala mare. Tima kan situation. Abiga ne déranger. Pourquoi dire? Non, e bega ina ko mun kera. Min kera e kun bono sa. Tima bil barka dana on fe kun malo mai sa. Ne ba do hodi kama be fugata. No gafsu. O tere. Nere de be fait kata. Ti tata ot mana mun gerila. Foi tini. Fuiti. Fulani, ni kanisa. Tima. Mo be dara ka duna folo, be dumuni duna folo. Ni ta amikla ka ta kuma ke kofi. Yame. Timata. Maria mata. Mais que passo? Pourquoi ta tima betata? Awa ko Timata wuli kanata, kanata di. Wuli kanata. Ai ne be sigi. Timata. Sabalata wuli kanata. Ibi tata mitata. Ai yankai. Yankai. Aga dumuni be no, Tima ta ga dumuni ka be gabu. Na duminiketa no, na timata na duminiketa ne kerefata na Jilo sigralta. Ape na ga dumuni be no. Mariamata bondalata. Niye muyata. Bismillah. Mukerata. Nyamungila. Ha? Muna ibe fe kane ka kosnyata. Ne bata timata feata. Ha? Se ne jigini kelero. Jigini kelero. Jigi. Ne jigini kelero. Ibe jigi ko ni korodo. Mariamata. Nam. Timata. Ijota. Mariamata. Ikadum ni mandelata. Ni. Ite fo joata. Ibe tajitata sukurotata kelatata mogotata. Ika juga madata. Ika makoron mandata. C'est quoi ça? C'est quoi ro? Non. Non. Ne diminata. Ne rebi bina ya bilayata. Ni ko nga dumuni mandi kana du asiki. Ewa ko nga dumuni mandi sisan wa. Ni kleata ne ba doaka. Donc Tima dumuni ka dini neta ya. Tima ya muso ka temele kan. Le ka fota. Mun bale. Ikan chen nga ko mane kumine de.
Ah? Madame. To ka ko betani sa. Ni ni bekal le atinya ko ni anga bar de fone ni mi ka ngo tuti ni to wu yere beta. Abe lawa ni to ko nata. Abe ka tata Bon, bu nani. là, je vais la rapidement. La bagarre là. Tifo. Kachuru Johnny ni masa. Ko be juru bila. Nene akoepi. Kale kunna mai. Kone laban ko mekene. Kone mo mene soro bi ne ma fi ko champion. Ina wo mu fo anyana ne wo famu wo se ga ni ma de Ne ka se kina la me. parce que be ni ka ye so ya ni fo ita ko jume ya ayi ne ta sabal de ka sabal ne ka sabal Ako ne be fe kachuru hakati ne ngira kumulu chautu ni fo ba ni fo ina ko yo kachuru ne jamu mi ngira ila ya fani mandani. o to betu ni sa da fo ina ko jume Kachuru ka sabal sa. Amodan sa de matiki. E na fala ko sugu dinna. Ne ka butiki sana. Wari kasara ne so. Tifo. Tijani Tangara. Fata Ukumanda. Tijani Tangara. Jigita Ukumanda. Mania Uka Tijani Tangara. Alors Mariam. Ne ko lustali ta dum. Lusmata. Ali tima be ga bu kono. Ikebo kono. Ah bon? Ha ni chen ko ni. E ga cheni ara sabari. Wala nyama wuli kamiri tar la ngana ta bagarre la. Ah ok. Sabala tele re ko kana juna be. Apo nantala le me ga cheni. Sabala ni tu no folo sa miri tar la. Ala no. Kana juna kala be ngata. Non mais ça veut dire quoi? Tifo. Lo se clareta. Ki gata ko barata wati sira. E kumwata? Ki kata bara yoro la. Eh bismillah. Mariamata. Naam. Ebe munkoyata ne foyata. Ebe munkoyata ne fero. Ne munkeyata. Ne munke elata. Ebe mun kene. Depuis Ramadanata, daraka du yorota. Hein? Ibe ne controlata. Hein? Be ne ga dunani ne be mun ke la mi me toro. Non mais c'est pas possible. C'est pas possible. C'est pas possible. E joro kele sa, e joro kele. Mariamata. Hein? Mais est-ce que ça va ro? Alhamdulillah nga kene hakli. Est-ce que ça va ro? Est-ce que ibe no doyata? Ay chana lanti. Ibe na barako kuma fo ne deyata. Ne de eka tom gausota. Gausota ka entreprisata ne de a financiata. Oh ayo foneo. Ne de a financiata. Ibe na barako kuma fermeata. Ibe mun koro. Fui. So madaro ede a foro timaro ba foro kabetaro e ba foko timakataro e ta doro ko nebe timafero ne ata foyata ko nebe feata e ko etane feata ne a foyata ko nebe mirata la bodeta feata mirata ko ne mata katefene feata e ne jigini kleata no etimata e be feka ofana tiata e be ne controlata Ne ti contrôle fui la. e veni kamungeata Fui. Sabaleta. Aw nyame saballa wala. Sabaleta. Aw saballa. Sinon. Etene doro. Ay inti don wala inti don. Ifle ga min keni ni ne soro dora be nyeda ka powuli. Ya faru. Mukelaro. Ya faru. Mene toro. Merdata. Basta. Tima. C'est pas possible. C'est pas possible. Luskai tami ki mago. Ute seka ke. Gosota, mais c'est pas possible. Mutsake. Mais tu me connais ça? Moi Mariamata Benedorata. Madame ki doya. Nellos Clarita. Mariamata Benedorata.
Qui doit? Faut Maria Mata vina ne boyata ka tega dani clocorata. Attends, madame Yebro. Comment gara? Qu'est-ce qu'il y a? Mais c'est pas possible. Gaussiota. Oui. Il be fendo koyata. Il be fendo kero. Il be fendo kero. Sinon c'est pas bon. Attends, café nous qui chouri. Ne te qui femme. Madame c'est non mais il peut disposition d'otaro. Que disposition ta? Ah ok. Non, c'est pas possible. Non, madame Kouning. Ne me la contra cassata. Ne se ganata. Non, tout sauf ça. Non, ne se ganata. Non, s'il te plaît. Contrat. Gausuro. Non, ce sont des problèmes de famille. Non, mes familles coulent. Mais respectata. Respectaro. Le scrarita ne bora espagnola. Kana ne doyamata. Non, vraiment. Il n'y a doyama qu'on m'a camé. Il nous m'a camé. Mais. C'est possible? Blue day tout ça. Bon. Blue day tout ça. C'est uno. Et bien. Maria Mata Toyata, et bien Moussoura Tata. Vous vérifiez ça. On fait mon canapé, on peut te y avoir. Il n'a pas eu du mal à faire. On déplace la benne. Une fois, on va faire du dala à bête de moi. Là, quand on peut dire il y a un gardien. Il y a un gardien. Où les filles? Il n'a pas eu du mal à foutre. Pourquoi il est là? Depuis sur 2h30. Ah, il y a force ici. Depuis sur 2h. 2h30. Aku nak sini orang dia aku film bergala dia nak aku nak aku kalau bergala ni ada ni ko naik ni ala ke sega ni function gaula ya fan mon aku mau efetuer ça il faut ça ni nak aku cuma ya foi mau dibi kacau ni musola jalan ni terus ada milian saja. Dinsun beti kita adresi dirane ma. Kone kana. Wala sa obese ka denen doni ma choro mi ma meta ne muso abe sane baro banjala. Muso yiti mi to aku sabo ma ka chugo chugo nyana ma ko mutu. Ndalo men choro men tan jaro men. Ala. Wa ka adresi dirane ma. Ne ma fu mi ma yine. Gausu ya. Ko gausu. Soiti gausu. Eri mo ko la. Ni aye be so ngapma. Ni aye de ku mi la eri mene belga kuma. Mu mene kan ne ben kan ko de don. Mu mene belga kuma. Ko muso kono ma do. Atale be urgence la. Nene no akal de men do ma wala sa muso be se ka wuli to mi na no ta be sa ne balu banchela. Et tu es là, on a comme ça, on a bello pour oye, gaussier. Tu vas savoir ça. T'en as qu'à tu fais ça. On te doit faire un événement sur la fille. Il n'y a gaussier. Ah, alors, il me sauve son air sur l'eau. Ne vous donne fille. Tima, Mungera. Mumelo. Aire, coming, à quoi? À ce que je l'aime dans la ino, fait. Ana gardien. Abandonne Abe John Nico. Ka te don quoi. Ya Ako be John Nico. Tono gausu. Abe tono gausu de quoi. Ton he. Inya donyela. Ne ma fini kana wele ko tono gausu wa. I ton dote. Ne mo fiya. Ite dore ya barakela ko. I klobe ngana ke. Tebe ki blanye. Mu mana kuita. E bi ngana wala tumi ko tan maram ne. Ka I depi na longi ma wo I ka patron ne ti joko to no gausu. Anu skaita. C'est claro. Mana me do ka kama ka muso reta. Mbe yini ngam ko fa. Ne re mami re famia. Gausu burani fato ken mi. Abi kuma biki nganyaki abi kuma biki rokari Allahu akbar ala kan maraw ni mambo so ngono yan koy ala kan ta kala yebi be musawara tata no, parce que ne ka interata be dangerata non mais madame akara tu mu te bene ni luskalita ne mais
madame fɛn dɔ bɛ yen nɔ kana sɔn olu ma sa. Ne n'a ma se ɲɔgɔn ma. Ne ye bila k'i ka taa wele Lucien tɛ ko k'e ka dɔgɔya. K'i y'a dɔgɔya k'e en plus i tilala ka bɔ donc mara e kɛra mɔgɔ sugu de sa quoi. Non n ka dunan nalen don depuis a nana don min na i b'a la dɔrɔn ko nin ka ko b'i kun dɛ non kana mako sisan non olu sugu ma nin ye i b'a la ko cɛ in ka ko ma i kun minɛ a ma ne t'a dɔn a ye min k'e la quoi. Non mais e bɛ se ka dɔgɔya cogo di e bɛ se ka Lucien ta dɔgɔya cogo di. Ne k'a dɔgɔya n ma dɔgɔya. Non n y'a f'i ɲɛna nin de y'an ka baara de fɔ ye an bɛ ko o ko la bi Mali kɔnɔ yan nɔ entreprise n y'a f'i ɲɛna ale de y'a nafolo bɔ a kun ka nafolo di disons comment dirais-je Sara ka nin entreprise in dayɛlɛ a nana a ma na kun wɛrɛ kama dɛ ani non n to yen ka kuma fɔ a maminɛmuso de bɛ to k'a janfa fɛnkɛ Espagne yen nɔ donc o chagrin kama o dusukasi kama Sara y'a bila k'a kana tile filanin kɛ an fɛ yen n'a fɔra ko e fɛnɛ tila i ni da o ka kɛlɛ i bɛ k'a nigu tɔrɔ. Kulibali. Non i bɔ mun na. E y'a ɲɛɲini i bɔ mun na kana kuma i y'a faamu a filɛ nin yɔrɔ min na sisan i bɛna an ka contrat kasi. Kasuro. Non, je n'aime pas ça. Hey, Kasuro. Oui. I bɛ Chikotata. Non. Chikotata. Ye mulbaliya ta. A bɛ daminɛ ta i ka sokɔnɔra ta. I b'a koba ta. Kasuro hɔn. O kuma e tɛ cɛya ta. E tɛ cɛ rɔ. Oui. I bɛ Chikotata. Non. Chikotata. Action. Okay. Ya, Mani. Bon, la poète a essayé de me faire. Ok. Action. Non. Kasuro. Oui. I bɛ Chikotata.